Ka kɛ ni tasibila ye ka se marisi kalo tile 20 ale ni wɔɔrɔ san 1991 an ka minisiri ɲɛmaa Général Abdoulaye Maiga ale ye tasibila kɛ ka kɛ ni maa minnu ni olu ni tora an ka bɛjɛ fanga ale kɔni nasirali kɛlɛw bunakun kan. An bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. An ka fɛn min kɔni jamana minisiriw bɛ lasigi min kɛ dɔgɔkun k'a fɔ ko o taara ka o kɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko sariya gɛlɛnkuraw ko olu tanbɛn minnu bɛ fɛn min kɔni ye jɛya ale ni lakana jamajɛ lakana ka o sabati mun baaraw taara ka olu kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa Général Assimi Goïta ale fɛ an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Sigikafɔ belebele o taara ka o kɛ an ka jamana kunnafonidisoba la ni an ka jamana kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka wuli ka jɔ ta ni ka o kɛ fɛn min kɔni sariya kisɛ kura minnu ni olu bilalen don sen kan walasa ka u ka dɛmɛ ale ni u ka waleɲuman dɔw ka o ta ka o ɲɛsin kunnafonidila Isufu Sisoko ma ni wagati kɔfɔlen na ne bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se. Ka kɛ ni bi juma ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 27 san 2026 i n'a fɔ dayɛlɛla an ye a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogoya min na ka yira k'a fɔ ko kunun ko alamisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ o taara ka o kɛ walasa fɛn min kɔni ye san 1991 wagatiw la marisi kalo tile 26 o kɛra don ye min taara ka don Mali ale ka tariku kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye maa caman ni olu kɔni ni bina fasoko o la ka kɛ ni bɛjɛ fanga ale nali ye an ka jamana kɔnɔna na ka tasibila kɛ o maa kofɔlen ninnu ye minnu ni tora nin gɛlɛya na an ka minisiri ɲɛmaa Général Abdoulaye Maiga ale kɔni wulila ni ka taa fɛn min kɔni tasibila fleur ka taa o bila ka fɔ nin yɔrɔ kofɔlen o la o hukumu kɔnɔna na min taara ka o kɛ jamana yɛrɛ ale tɔgɔya la maa minnu ni olu ni tora nin degun na ka o fɛn min kɔni ɲɛnajɛ ɲɛnamayali ta ka o bila kumasen na kumasen min ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye bɛɛ ale ni keleya ye ka ni fɛn min kɔni an ka bɛjɛ fanga ni an ko o ma ko démocratie fɛn minnu ni olu sɔrɔla o kɔnɔna na ka olu ta ni ka o don bala an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ ka kɛ ni Tamtam TV ka jabaraniso ale kɔni ka yamaruyaw ye. Hakilijigi miiri ani tasibila o hukumu de kɔnɔna la min ye nin kɛnɛ in ale kɔni sigira n'a bɛ wele wa cérémonie de commémoration du 26 mars 1991 ni a bɛ wele an ka to dunkan na kɛlɛ bin don. An ka minisiri ɲɛma ne y'o général de division Abdoulaye Maiga ale taara min ye filaburu min ni o bɛ bin wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maa minnu ni olu kɔni ye wulikajɔ kɛ no olu kɔni nin binna jamana ani jamanadenw tɔgɔ la ale y'o cɛsiri n'o baara kɛ jamana maraba n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min ye ka tasibila ka kɛ ka ɲɛsin maa kelen o kelen ni olu kɔni binna min ye jamana ka don bɛɛ fanga kɔnɔna la. Kɛnɛ min don kɛnɛ gansan tɛ wa yɔrɔ min yɛrɛ fɛnɛ kun don yɔrɔ gansan yɛrɛ fɛnɛ kun tɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana marabaw la ani jamanaden nanamasumalu olu bɛɛ lajɛlen sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɔfɛlen min na min ye ka se ka miiri kɛ halisa ka tasibila kɛ baara minnu kɛra min b'a to an donna bɛɛ fanga ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na. An ka premier ministre n'o ye jamana minisiri ɲɛmaa ye ale kɔni ye kuma ta a seginna min ye an bɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ni o de bɛ tali kɛ 26 mars 1991 la a seginna o kuma caman kan ani o wale caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min bɛ a yira k'a fɔ ayiwa a laɲini kun ye min ye bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ dɔ kɛra an ka da la k'a fɔ ko caman yɛrɛ kɔni bɛ a jɛ hali min ye kɛlɛjugu min n'a binnen ma kan b'a ye k'a fɔ o ye a kɔlɔlɔ dɔ ye o ma bali min ye tiɲɛ min fɛnɛ n'o o kan ka fɔ o de ye ka yira k'a fɔ ayiwa kabi don min na an donna bɛɛ fanga kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye sɔrɔ minnu kɛra a kɔnɔ yɛlɛma minnu kɛra a kɔnɔ a y'i da don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la hali n'o y'a sɔrɔ majɛ kunkurun bɛ yen nɔ min ni olu yɛrɛ kɔni kan ka labɛn a y'a yira k'a fɔ o hukumu kelen de kɔnɔna la sigibaw labɛnna an fɛ dɔ ye assise nationale de la refondation ye wa olu kɔni ye jamana gɛlɛyaw ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni yira a kɛra kumada ye min b'a to jamanadenw olu na se ka u fɛla o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ ayiwa min ye jamanadenw ye ka se ka gɛlɛya ninnu ka se ka olu bɛɛ lajɛlen duga waasa an bɛ siraw bɔ sira minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya ninnu an bɛ se ka u dalakuru cogoya min na politiki ko ta sira a ka ja an ka baara ko ani an ka baara yɔrɔ ko olu ta sira kɔni bɛɛ lajɛlen na. Premier ministre a ko baara min ni a kɛlen filɛ baara baw kɔni kɛra nka i b'a ye k'a fɔ baara wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ni olu kan ka kɛ lakana sira fɛ an ka baarako ta sira ani an ka min bɛ tali kɛ sɔrɔ ta sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko yɛlɛmaba de kɔni donna olu la fo ka taa se min ye jamana kɔni ye sariya suba kura wa ko o kɔni k'o bila sen kan min n'a kɛra juillet kalo la san 2023 kɔnɔna la wa o bɛ na yɛlɛma caman ka se ka olu kɔni boloda a ko tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yen gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ
nga ko an bɛɛ lajɛlen ka sɔn ayiwa an ye sira min kɔni ta segin kɔ den kelen o kɔni o tɛ an ye nga o baara kɔnɔna la a ma ɲini ka jamanadenw fo minnu sɔnna ka dimi laminɛ minnu sɔnna ka timi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko o laminɛ jamana ani jamana marabaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o min kelen na a ye wele kɛrɛnkɛrɛnni da tuguni halisa kan an kana sunɔgɔ wa hali an kana yɛrɛ kɔni jinkɔ ayiwa o wele min yɛrɛ kɔni dara ko o bɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ayiwa an bɛɛ lajɛlen kana ni an ɲɔrɔ ye an bɛɛ lajɛlen kana ni an ka birikiden kelen min b'a to malokura min n'an ye a kuma yɛrɛ kɔni fana fɔ o na se ka kɛ sababa yɛrɛ kɔni ye cogoya min na o tɛ kɛ fiyewu ko fɔ an bɛɛ lajɛlen ka sɔn an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kan an ka jamana min bɛ tali kɛ premier ministre la ale tun bɛ ani a baara kɛ ɲɔgɔn caman fɛnɛ olu tun bɛ kɛnɛ in kan san 35 o tɛmɛnen kɔfɛ hakilina jumɛn de tora kɛrɛnkɛrɛnnenya la marisi kalo san 1900 ale ni 91 olu wagatiw olu la ka kɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a fɔ ko hakilina olu taara ni ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jɛkulu min ni an ko o ma ko studiante IM olu kɔni ye hakilina ta ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni wuli ka jɔ o nata ka o kɛ an ka kɛtaw fo ka taa se ale ni degun minnu ni olu bɛ nɔ ni wagati kɔfɔlen na nazarakan na ni an ko o ma ko les devoirs de mémoire et les enjeux actuels o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko yetaw olu taara ka o bin fɛn min kɔni yɛlɛma ka an ka tasira ko olu nasiraw fɛ an ka jɛ ni k'a ɲɛmada ne bolo 91 la i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ekɔlidenw ka jɛkulu in a ye a jɔda bonyara kosɛbɛ fanga yɛlɛma in na a jɔda bonyara kosɛbɛ démocratie nali la mais 91 in kɔfɛ an nana ye ekɔlidenw ka ɲɛmɔgɔyaso in n'an b'a fɔ ma AM u ye fiɲɛ ta kosɛbɛ an b'o empêcher de dire parce que AM u sigira kun min kama n'o ye ka ekɔlidenw ka hakɛ u de matarafa ko sinsin donc moi je pense que u ka baara ma dan o dɔrɔn ma u sen don politique kow ni kolankolon caman caman na o de y'u yɛrɛ ka kow dɔgɔya mɔgɔ caman bolo kosɛbɛ parce que AM sababula an ka ekɔli sanfɛ kalanso ninnu ni an ka duguma kalanso ninnu caman u yɛlɛmara ka kɛ kolankolon kɛyɔrɔ caman ye u ye ɲɔgɔn violer ye fo ka na se fagaliw ma kɛlɛw ni fɛnw donc ça c'est des choses mɔgɔ tɛ se k'o soutenir quoi an yɛrɛ bɛɛ tɛmɛra fɛ vraiment donc an bɛ se k'a fɔ AM après 91 ne ka laɲini na a kɛra jigilatigɛba ye maliyɛnw bolo quoi parce que AM kun kan ka continuer ka kɛ exemple de ye mais AM nana kɛ ko wɛrɛ ye bon olu dɔrɔn tɛ parce que an sifilakaw an manipuler ka di quoi an y'a ye politiki mɔgɔw ni fanga ɲininaw caman caman ye AM ta ka manipuler ka k'u sagonadaw ye donc association in ma se ka balo ka jɔ a sen kan ka kɛ jusqu'à ce que an nana yɔrɔ min na bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw nana ka na a ci ka bɔ yen vraiment a kɔni kɛra jigilatigɛba ye parce que AM ye fɛn dɔ de ye fɛn min maliyɛn caman b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ko ne bolo denmisɛnninw kan ka u yɛrɛ de lajɛ fɔlɔ i n'a fɔ olu nana minnu remplacer denmisɛnninya la minnu tun ye denmisɛnnin 91 jogo jumɛn tun b'olu la valeur jumɛn tun b'olu la laɲini jumɛn tun b'olu la k'a ye bi est ce que o kelen de bɛ anw yɛrɛ la ce qui est très important parce que c'est être jeune là i n'a fɔ ne ye sifinnaka ye ko ne kan ka fɛnw bɛɛ kɛ quoi donc il faut vraiment se revoir parce que an ɲɛma la bi anw ka jeunesse an ka sifinnakaw an bɛ yɔrɔ min na bi a kɛlen don maloya koba ye jamana ma parce que n'i y'a ye bi jamana an bɛ guerre la an ɲɔgɔnna maliyɛn denmisɛnninw de kɛlen don mɔgɔw talen don ka don n'u hakili cɛ u bɛ marifa ta ka jamana kɛlɛ yɔrɔ n'o kɔni fɔra mɔgɔ min ye kɔni a bɛ mɔgɔ dabali ban fɔlɔ 91 kɛlɛ kɛra de k'an ka libertéw sɔrɔ mɔgɔw ka se ka lafiya jamana kɔnɔdenw ka se ka bi jamana kɔnɔ ka ɲa mais bi n'a fɔra ko jeunesse kelen de talen don marifa ta jamana kama bon jeunesse kelenw de bɛ marifa ci ɲɔgɔn na ekɔlisow la manamanakow la vraiment si a bɛ jigilatigɛ ko don an bɛɛ lajɛlen ma quoi donc ne kɔni bolo jeunesse an bɛ yɔrɔ min na an kan k'an yɛrɛ se remettre en question an ka lajɛ ka valeur minnu tun bɛ 91 jeunes la ka o valeur kelen ninnu k'an yɛrɛ la fasoden ɲumanya ni mɔgɔ sɛbɛya surtout o sira kan pour que an ka se k'an ka jamana taa ɲɛ. Ni ne sigi ka miiri d'abord n b'a ye k'a fɔ mɔgɔw sɔrɔla sifinw na mɔgɔw sɔrɔla musow la mɔgɔw sɔrɔla cɛw la k'a fɔ olu bɔra k'a yira k'a fɔ bagabagali min ni fagali min bɛ ka boloda jamana kɔnɔdenw kan k'a fɔ ko olu tɛ jɛn n'o ye komi o kɛra sa fangajugu yɛrɛ ka bɔ mɔgɔw da la n'i ye o don jate minɛ maa minnu y'u yɛrɛ di o la k'a fɔ n'an dun kan ka tasibila kɛ olu ye tasibila dɔrɔn man ka k'olu ye k'a fɔ dɔrɔn ni a san yɛlɛmaw sera ka taa fleurs da yɔrɔ la yɔrɔ minnu
dilanna u tɔgɔ la o man ka kɛ tasibila dɔrɔn ye tasibila kan ka kɛ de u wulila kun min kama est ce que an y'o kun ninnu fa u wulila kun minnu kama u fagara kun minnu kama est ce que an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ o kun ninnu olu ka se ka waleya jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ kɔnɔna la ni n y'a ye k'a fɔ o caman ma kɛ o de bɛ kɛ dusumakasa ye donc o b'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔ la u janfara donc an kan k'an kɔfilɛ kɛlɛ kun kɛra min kama o ye malidenw ka lafiya kɛlɛ kun kɛra min kama malidenw ka se ka kalanso sɔrɔ olu ma kɛlɛ kɛ k'a fɔ malidenw ka kɛ fila ye faamaw ani fantanw tuguni olu ka kɛlɛ tun ma kɛ k'a fɔ faama école o ka kɛ école privée ye se tɛ minnu ye olu denw ka taa école publique la olu ka kɛlɛ kuma ko ye olu ka kɛlɛ de dabɔra maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ minisiriden o députeden sɛnɛkɛladen bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalanso kelen na ka ɲɔgɔn dan ni min ye ka cɛsiri bonyana o jɔyɔrɔ ka d'o ma o ka jɔyɔrɔ tɛna d'a ma parce que a ye fa ye minisiri walima a fa ye président mais an y'a ye k'a fɔ kɛlɛ yɛlɛmara ni maaw banana clinique privée ko ani dɔgɔtɔrɔsoba u ka bɔ a la mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw ye laɲini ninnu caman yɛlɛma ka taa sira wɛrɛw fɛ donc o ye janfa yɔrɔ dɔ ye o ye fili dɔ ye mais a ka lajɛ ko dɔ bɛ se ka jɛngɛ a ma bɔn donc an minnu tor'u kɔ kunun an tun ye sifin ye bi an ye sira wɛrɛw ta an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ fili donna kɛlɛ la ni fili donna kɛlɛ la o kana kɛ ko bɛ dilan ni fili wɛrɛ ye an k'an sigi an ka tasibila kɛ an ka tagasiraw lajɛ tagasira ninnu bɛ se ka falen cogo min na maa minnu nin dira i b'a ye k'a fɔ bi kunun n'a tun fɔra ko 26 mars wulikajɔ minnu tun fanga bɛ bonya olu dɔgɔyara bi o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko caman bɛ yen minnu ma taa u tagasira fɛ minnu y'a donw kɛ minnu y'a wagatiw kɛ caman bɛ yen bi minnu tɛ Mali kɔnɔ caman fana bɛ yen bi minnu tanyara mais minnu tor'u kɔ an k'a dɔn k'a fɔ fili minnu kɛra ko la an k'a dilan n'an ma dilan an ye janfa kɛ n'an ma dilan an ye faden to dun donc je pense que an k'a lajɛ ko dɔ bɛ jɛngɛ mais a tɛ bɔ an kana to minɛn in ka bɔ an bolo kalanko b'o la kɛnɛyako b'o la mais min yɛrɛ tun ye laɲini ye n'o tun ye politique mɔgɔw ka laɲini ye min ye k'a fɔ jamana politiki tɔn ka bɔ tɔn kelen na n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka tɔn ye ka sira di tɔn wɛrɛw ma o tɔn wɛrɛw créelen minnu tun yɛrɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ni tɔnko kuma tun liyelen don ni gɛrɛlen tɛ fama la walima ni fɛn t'i kun i da tɛ don tɔnko la o caman nana tɔn sigi ka tila k'o tɔnko kɛ o wariko ni u kɛrɛfɛ mɔgɔ ko minnu ye fanga sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ o ye tiɲɛni fɔlɔ ye tiɲɛni tilara ka kɛ min ye ka ko bɛɛ kɛ wariko ye ni wari t'e bolo i ka ko tɛ ɲɛnabɔ o dun tun tɛ laɲini ye parce que a tun fɔra de démocratie populaire de don jama jɛ ni jama fanba jɛra ka ko min dilan a ka ko ye mais a ma ko ye fo ka taa kɛ ni wari bɛ min kun o de bɛ jama hakilina san o de bɛ a yɛrɛ feere o de bɛ a yɛrɛ sankɔrɔ ta jama la je pense que olu bɛɛ kɛra filiw ye min ye fana aw yɛrɛ minnu n'aw bɛ kunnafoniw di k'a fɔ kunnafonidiw ni a n'a ɲɔgɔnnaw kana gɛlɛya dankari olu la i b'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi donc je pense que olu bɛɛ ye kɔmaseginw ye ko la an k'a lajɛ journaliste dɔw bɛ kaso la politiki mɔgɔ dɔw bɛ kaso la an k'a lajɛ ka bɔ o kɔnɔ mɔgɔw ka sigi ka fɔ kɛ sigi ka fɔ ninnu tant que hakilina di de don jamana jɔli la hakilina i bɛ se k'a di mais a tɛ ta ba la o ni hakilina fana di hali n'i tɛ jɛkulu kɔnɔ n'a ka ɲi jamana ma ka ta ba la mais an ka bɔ ɲɔgɔn bagabagaw kɔnɔ an ka bɔ ɲɔgɔn lagosiw kɔnɔna na an k'a kɛ fasoko ye
araba tɛmɛnen na Kuluba masakɛso la an ka jamana minisiriw jɛna ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ fɛn min kɔni fara ɲɔgɔn kan min o bɛ kɛ ladalako la jamana minisiriw olu ni ɲɔgɔn cɛ araba o araba dɔgɔkun kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana maraw olu taabolo kan ka yira k'a fɔ ko lasigi ye ale senfɛ minisiriw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fɔta minnu ni olu taara ka o kɛ kumakun belebelebaw ye sariya kisɛ ni ka o ta ka o la baara min bɛ tali kɛ jɛya ale sabatili la ale ni ka fɛn min kɔni ye nɛgɛjuru sira kuraw ni ka olu ta ka olu bila sen kan walasa maaw ka se ka wulikajɔ belebele ni ka o kɛ ka service de secours maaw ni ka se ka olu sɔrɔ ni degun jolen gɛrɛngɛrɛnnen olu sɔrɔ ka se ka nin kuma tɔ ninnu ni ka olu lajɛya an ka kunnafonidila Sulemani Hayidara ale lamɛn. An ka minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye min kɔni bɛ kɛ Kuluba jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni nagakɔrɔ n'a bɛ wele ko conseil des ministres olu kɔni ye u tɛgɛ don min ye sɛbɛn caman kɔni fɛnɛ la wa minnu ni o bɛ jamanadenw olu ka lafiya o kɔni kofɔ an bɛ taa min bɛ tali kɛ sariya taabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ min ye an ka jamana minisiriw u ye baara min kɛ o de ye ka se ka sariya dɔ ta walima ka kungilinna dɔ ta ni o bɛ tali kɛ politique nationale d'assainissement ani a baaraw na se ka bila sen kan cogoya min na k'a daminɛ san 2026 la fo ka taa se san 2030 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ko nin baara in laɲini kelen min yɛrɛ kɔni b'a la o de ye ka se ka lafiya da k'o bɔ jamana denw ye u na se ka min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la service minnu bɛ ni olu bɛ tali kɛ an ka sigidaw lasaniyali fo ka taa se jɛya yɛrɛ kɔni siraw ma wa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen k'o siraw sɔrɔ cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa ka kɛ lafiya o de kɔni kɔnɔna na laseli min fɛnɛ kɛra o bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko numéro vert min n'a bɛ kɛ service min bɛ n'o olu ka baara bɛnnen bɛ jamanadenw olu de kɔni lakanali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko numéro kura min bɔra ale ka surun wa min ye a faamuya yɛrɛ kɔni o ka nɔgɔn wa a numéro in yɛrɛ fɛnɛ n'i b'a wele fu de fɛnɛ don o bɛna kɛ sababu ye jamanadenw u mana gɛlɛya o gɛlɛya ye kɔnkan ka baara minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ka se ka i da don olu kuma yɛrɛ kɔni na numéro in fɛ an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ ta sira la min ye an ka minisiriw ka lajɛ in kɔnɔna la o ye gɛlɛya min kɔni bɛ diɲɛ kan bi ni a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la tension géopolitique ni a bɛ Moyen-Orient kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ a bɛna gɛlɛya don min bɛ tali kɛ tajiw olu tani ka sigi o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa o min ni o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ jamana marabaaw yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ la an kana bi o dingɛ kɔnɔ wa o kɔni n'a bɛ fɔ min ma ko plan de riposte n'o ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka o boloda min bɛna kɛ sababu ye u na min ye o wulikajɔ teliya kɛ ani ka kɔn ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ yaasa a tɔɔrɔ ni a gɛlɛya jamanadenw ka kisi a ma cogoya min na baganmara sira fɛ da kɔni donna o la nisɔndiya kuma kɔni o fɔra o yɔrɔ la min bɛ tali kɛ 18e édition de l'opération de vente de promotion de bovins seli hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamana bɛ sugu minnu sigi yaasa jamanadenw olu na se ka baganw sɔrɔ nɔgɔya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko ɲinɛnta a kɛra nisɔndiyaba ye bari bagan ninnu taara yɔrɔ yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ min ye jamanadenw ye u kɔni ye sanni kɛ sanni min ni an bɛ se ka bisigiya k'a fɔ ko ɲinɛnta a cayara dɔɔni ni san tɛmɛlen yɛrɛ kɔni ta ye kɛnɛya ta sira la min bɛ tali kɛ bana min bɛ an fɛ yen nɔ bi n'a bɛ wele ko dengi waati la n'a kun kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba lase jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u ye nisɔndiya kuma kɔni fɔra ka bɛn n'o yɛrɛ fɛnɛ ye ko an bɛ waati min na ayiwa bana in a fiɲɛ bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni an ka jamana kɔnɔna fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka o ma bali u ka wele yɛrɛ kɔni da min ye jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili jɔlen to wa fɛɛrɛ minnu bɛ se k'an kisi bana ninnu ma ka se ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen sabati ni laɲini fɛn fɛn bolodalen filɛ nin a bɛɛ bɛ bila minɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o de ye jamana ɲɛmaaw ko u bɛna wulikajɔ yɛrɛ kɔni to sen na fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw olu bɛ lafiya u ka taa ni ka sigi kɛnɛya kɔnɔna la ale ni baara fɛn o fɛn n'u kan ka kɛ jamana ni jamanadenw tɔgɔ la o na kɛ jɛkulu minnu ni olu sigilen don an ka finitigilakaw lafasali tɔn o kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko CDM olu ye kura ni ka o ta ka kɛ u ka baarakɛtaw la ni o bɛ tali kɛ u ka wulikajɔ belebele la fasoden ɲumanya o nasiraw fɛ k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko hakilina o taara ni ka o bila sen kan hakilina min ni an ko a ma ko Mali kura ɲɛda an ka an faso baara o kama o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nɛgɛjuru siraw ye ni o ye numéro ye olu taara ni ka olu bila sen kan walasa ka se ka fɛn min kɔni ye nafolo kasabi minnu ni o bɛna ta ka fara ɲɔgɔn kan fasoden ɲumanya o bunakun ka se ka o baaraw ni ka olu ta ka kɛ o kɛcogo ɲuman na o na kɛ sira ye an ka jamanaden minnu ni olu bɛ jamana kɔ kan ni olu ye an ka tungarankew ye ale ni minnu yɛrɛ fana bɛ jamana kɔnɔna yan nɔ u bɛ se ka u ɲin don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fara ɲɔgɔn kan ta ni ka o kɛ walasa maliyɛndenw ka diɲɛnatigɛw olu tacogo ɲuman ni o ye an ka cadre de vie ye olu bɛ se ka ta ni ka a don ba la cogoya min na an ka jɛ ni ka ɲɛmada Sulemani Hayidara ale ka sɔrɔ taw fɛ dusukun falen ni yɛrɛya ye ani fasoden ɲumanya ye
collectif pour la défense des militaires ni o ye fintigilakaw olu kokɔrɔmadonba ye olu kɔni ye conférence de presse senfɛ min bɛ tali kɛ nimoro la min b'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen na se ka i ka dɛmɛ kɛ baara min n'a bɛ wele opération mali ɲɛrakura an ka faso baara in a kun fɔlɔ o kɔni o tɛmɛlen kɔfɛ n'o o ye baarakɛminɛw sɔrɔli ye b'a ye k'a fɔ wulikajɔ o kɔni o fanga bonyara kojugu wa min ye jamanaden caman olu kɔni sɔnna k'u ɲɛ don baara in na a kɛra jamana kɔnɔ a ka ja jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan yaasa ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya CDM kɔni ye nimoro min bila sen kan i b'a ye a sɔrɔli a ka nɔgɔn wa i b'a ye o bɛ kɛ sira min fɛ o de ye cakɛda minnu bɛ an fɛ yan nɔ ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ telefɔniko ani wari a transfert yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ni o dɔ ye Wave ye ka taa bila Orange Money la ale ni Move Money la i bɛna ye k'a fɔ min ye baara in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛli hukumu kɔnɔna la wa min ye u ka lancement officiel yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni o ye baara nunun baaraw ye u ye a laɲini ka se ka taa o kɛ commune 1 na an fɛ yan nɔ Bamako wa ni o kɔni o bɛ tali kɛ an ka papier da la n'o o ye faraw kɔni dalen kare kɔnɔ ani ka an ka pont an ka dingɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni o bɔ wa i b'a ye k'a fɔ jamana fan wɛrɛ kɔni ɲɛna don nin baara in na hali n'o y'a sɔrɔ o ɲɛɲiniw olu bɛ sen na baara in maa kelen baara tɛ wa jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni ka baara tɛ CDM kɔni a y'o dɔn o kama an ka cakɛda min bɛ n'a bɛ wele ko cellule de suivi de la politique nationale de la ville wa o kɔni olu farala baara in kan laɲini ye kelen de ye o de ye min ye ka se ka ɲɛdakura k'o di an ka duguba kɔnɔnaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma min b'a to jamanadenw olu na lafiya jamana dilanni o bɔlen kɔfɛ a la CDM kɔni bɛ wele da de kɛ wele min n'a bɛ ɲɛsin jamana di a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka sɔn min y'an ka nafolo ye an fariw ka se ka olu don jamana ka ɲɛta la min n'a ni jamana marabaaw yɔrɔ fɛnɛ ka kunkilennaw ani olu ka hakilina o bɛ taama ɲɔgɔn fɛ ayiwa min b'a jira jamanadenw na k'a fɔ ko baara in u jɛra n'a ye a jaru ye kɛnɛ yɛrɛ kan i b'a ye jamanaden dɔw sɔnna k'u tɛgɛ don u dufa la min ye ka misali ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira o kɔni o ye tamasiyɛn ɲuman ye tamasiyɛn min ni o bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maliden caman olu kɔni na sɔn k'u ɲɛ don baara in na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka se ka jamana kura mali kura ayiwa ka se ka o jɔ min ye jamanadenw ye kununko alamisa maison de la presse kɔnɔna na ni o ye an ka jamana kunnafonidisoba ale kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jamana kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛ ka darajɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma kɛ kumakun kelen kelen na o la ni o dɔ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dɛmɛ ko o ta ka o kɛ an ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Yusufu Sisogo ni wagati kofɔlen na ni ale bɛ fanga tigilamaw olu ka bolo kan o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɔrɔna koba ye ko o talen don ka o kɛ ni wagati kofɔlen na ka ɲɛsin sariya kisɛ kura minnu ni o talen don ka o bila sira kan ni o b'a to k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kiriw olu nata ka u kɛ cogoya la walasa ka hali bi faamuyali ɲuman ni ka o sɔrɔ nin sira in kan an ka kunnafonidila Sanusi Mohamed ale kɔni kun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛni k'an ɲɛmada alamisa an ka kunnafonidilaw olu ka soba min bɛ n'a bɛ wele ko maison de la presse min ye kunnafonidilaw ye fo ka taa bila kunnafonidiso ɲɛmaaw kɔni fɛnɛ la bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u wele kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɔni dara laɲini de ye jumɛn o de ye ka se ka u ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin wa journaliste min ni ale yɛrɛ kɔni minɛla ka bila bɛrɛ la n'a bɛ wele Yusufu Sisoko i b'a ye kuma kɔni a kun bɛ bolila ale ka kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min n'a ye kunnafonidilaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kamana gan bi i bɛna ye wulikajɔ min kɔni kɛra maa o maa ni ale kɔni ye kuma ta kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen ka kuma a nana i jɔ kuma kelen na o de ye ka se ka fara ɲɔgɔn de kan min b'a to an balimakɛ min wa journaliste min fɛnɛ ni ale yɛrɛ kɔni minɛra ka na se ka bɔ ayiwa ni bɛrɛ kɔni fɛnɛ na cogoya min na wa min ye an ka journaliste olu ka baara sariya min kelen bɛ ka o baara fɛnɛ boloda wa min b'a to o fɛnɛ na se ka lakana cogoya min na journaliste olu ka soba min bɛ n'o ye maison de la presse a ɲɛmaaba n'o ye Banjugu Dante wa ale kɔni a fɛnɛ kumara nka a ye min ye a baarakɛ ɲɔgɔn tɔw ka se ka u bɛɛ lajɛlen k'u hakili sigi ani ka dusu ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko o fa ani a y'a yira k'a fɔ wale min kɔni kɛlen filɛ journaliste u na wuli k'u jɔ ayiwa min b'a to an balimakɛ o na fiɲɛ bɔ da yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ ayiwa a ko baara minnu yɛrɛ kɔni dɔw bɛ sen na ni olu yɛrɛ kɔni u dugara sariya dɔw tali la o sariya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ wele wa nouveau code de procédure pénale min n'a bɛ kunnafonidilaw olu yɛrɛ kunkanko kibaruyaw fɔ a ko i bɛna ye k'a fɔ ni sariya ninnu dɔ bɛ yen nɔ a bɛ gɛlɛya lase kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni u ka baara kɔni fɛnɛ ma. Yusufu welela wele cogo min na ni ko b'a cogo la kunnafonidila tɛ wele ten wele cogo bɛ wele bɛ kunnafonidila la wele yɔrɔ b'a la wele waati b'a la mais malheureusement kabiri waati dɔ la o de bilala bɔrɔ kɔnɔ wele cogo min ye populaire diya ka kɛɲɛ ni sariya kura ye a b'a kɛ ten u taara Yusufu cɛ don dɔ la don min na
an bi atelier la presse yɛrɛ tun ka ko kuma la association ɲɛmɔgɔw bɛ yen procureur yɛrɛ tun kan ka na tɔnsigiyɔrɔ in na an ni hakɛ mɔgɔw bi sɔgɔmada joona fɛ an bɛ na atelier kɛyɔrɔ la ase président ye ne wele ko denkura bɛ ngɔyɔ la ne ko a kɛra di a ko u taara Yusufu minɛ a ka so n k'a ye mun kɛ ko pour le moment olu kɔni t'a dɔn min don mais u kɔni y'a minɛ k'u bɛ la ka taa pôle la n k'a ka ɲɛɲini a minɛna min na kunnafoni sira dɔ wa ko wɛrɛ jumɛn don mun de kɛra o ko bon n'a ɲɛ kɛra min ye n bɛ information di parfois kuma dɔw bi fɔ i b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ nin kuma in bɛra ka fɔ journaliste kungo de la k'a nɔgɔya ou bien k'a gɛlɛya i yɛrɛ jiranciya mais a kɔni ma ASAP ka baara nɔgɔya don an bɔr'o la mandat nana da Yusufu kan k'a bɛ taa kasobonba la audition kɔnɔ Yusufu ye min jira k'a fɔ honnêtement an ni ɲɔgɔn cɛ yan ne tɛna n da don o kuma bɛɛ lajɛlen na Yusufu a mandat nana da Yusufu kan mais an y'a fɔ tubabukan na Yusufu ye remords dɔ exprimer anw fɛ yen laada de b'an bolo maison de la presse in na mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kungo sɔrɔ cogoya saba de cogoya fɔlɔfɔlɔ ko dɔw bi kɛ ni binkɛnɛ kɛra profession bɛɛ kan an bɛ wuli k'an jɔ an tɛ jɛn n'a ye an bɛ position ta ka sɔrɔ an ma mɔgɔ ɲininka o sɔrɔla mun fɛ parti politique cira yan a fɔra ko presse ka n'u ka couverture kɛ an ko an t'a batu an ma mɔgɔ ɲininka o la an ma presse fara ɲɔgɔn kan o la an ko ni sariya in politique mɔgɔw bɛ se ka jɛn n'a ye u ka tɔn cira d'accord u bɛ se ka jɛn n'a ye u tɛ activité kɛ mais n'u ye activité kɛ an b'a couverture kɛ parce que une activité interdite n'est pas interdite de couverture médiatique an bɔra yan o kɛra ala ɲɛna o kɛra kɛnɛ o seerew bɛ yen k'a fɔ anw tɛ o bato mais filanan min bɛ yen ko dɔw bɛ kɛ an jo t'a la journaliste min concerné len don a bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ye wuli a k'a jɔ an ka delili kɛ fili ye ne sɔrɔ baarakɛla bɛɛ bɛ fili wa adamaden si tɛ bonya ka kɔrɔbaya ka ko dɔn fili ma n'o kɛra an bɛ delili min kɛ an b'a kɛ o cas bɛ yen an bɛ se ka exemple caman fɔ cas dɔ fana bɛ yen journaliste b'a fɔ n ye kuma min fɔ a danganiya bɛ n bolo n dan b'a la an ka taa kiiri la o cas fana bɛ yen an bɛ se ka exemple min citer hali n'an tɛna an yɛrɛ bila o la donc ko ye nin saba de fɔlɔ bɛn kɛra par rapport à nos principes maa tɛ kɔnɔ an tɛ sɔn filanan i b'a fɛ ka mɔgɔ min dɛmɛ i t'a dɛmɛ a yɛrɛbakun kɔ i b'a fɛ an k'a dilan cogo di a ye n dɛmɛ o kɛra justice sira ye o kɛra an ka taa kuma ani min ni ɲɔgɔn cɛ sira ye o en tout cas an kan ka se ka dɛmɛ min don a la se minnu b'an ye an b'o dɛmɛ don a la ka kɛ n'o se ka kɛ soit a tigilamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ an ka taa kiiri yɛrɛ de la an b'i dɛmɛ o fana la kɛ Yusufu ta in nana kɛ ala b'a dɔn kira b'a dɔn association wulila k'u jɔ mais minnu bi kalo k'a fɔ la réseau sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali n'u ka so tugulen bɛ pôle la ni problème journaliste sɔrɔ u ti taa Yusufu ye kuma min fɔ tribunal la juge ɲɛkɔrɔ a ka audition na Yusufu jɔlen bar la Yusufu ye kuma min fɔ tribunal la Yusufu seginna o kuma kelen de kan ne ɲɛna n ko Ba Sidiki Ture a fɔ Yusufu ɲɛna a ye kuma min f'i ɲɛna a ka segin a kan a seginna a kan n ko Boubacar Yaluku ye Yusufu ye kuma min fɔ ɲɛna fɔ a ka segin a kan a seginna a kan n ko tuma na n kan ka min kɛ ne b'o dɔn n wulila procureur kɔni n'o kumana siɲɛ 100 o n taara ɲɛ ministre rencontré an kumana heure 2 min bɛ fɛ ka fɔ a ye n y'a fɔ a ye mais don dɔw bɛ yen kuma dɔw bɛ yen n'a fɔ dɔw sera a bɛ fɔ mun na ministre min n'a ministère de la justice ne kalan ni ɲɔgɔn de n'a bɛ ɲɔgɔn bonya ni karama bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e ni procureur bɛ kuma i ni ministre bɛ kuma a bɛ cɛya kuma fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ hɔrɔnya kuma fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ tilennenya kuma fɔ ɲɔgɔn ye e bɛ bɔ e bɛ taa communiquer kɛ i bɛ taa manamanakan sɛbɛn i dun ni ɲɛmɔgɔ ye kuma fɔ ɲɔgɔn ye i b'o dɔn ne t'o kɛ la preuve Kasoge hali sini sɔgɔma ni ne taara dɔ f'a ka bureau kɔnɔ a tɛ ne bila bureau da la dɛ a bɛ jigin ni ne ye ascenseur ka na n ka mobili yɛrɛ n bɛ don n bɛ taa n fɛta ye min ye n y'a fɔ a ɲɛna a hakilila ye min ye n y'a fɔ a ye journaliste ka hamina ye min ye procès in taabolo la min man d'an ye n y'a fɔ a ye mais on considère que procureur bi relevé ministère la juge lui il est indépendant on considère mais an kɔni an fɛta ye min ye an y'a fɔ walasa nɔgɔya bɛ se ka don a la o jɔrɔ min ni ayiwa o min kɔni kɛra i b'a ye kunnafonidila caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kuma yɛrɛ kɔni fana ye tiɲɛ maa o maa ni o yɛrɛ kɔni kumara o ye a yira k'a fɔ wale dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen k'a bɛna se ka kɛ sababu kɔni fana ye gɛlɛyaba o na don kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni ka baara la nka ɲɔgɔn dalajɛ in kɔni kun bɛ taa cɛ waati min na
ayiwa bɛɛ bɛnna min kɔni kan o de ye an ka wuli k'an jɔ min b'a to kunnafonidilaw olu na se ka lakana cogoya min na min b'a to daw olu fɛnɛ kana bila cogoya min na n'a bɛ wele ko liberté d'expression yaasa kunnafoni a ka se ka di bonya ani karama kɔnɔna na. Yani an ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ an bɛ taa fɛn min kɔni wagati ko ale ni a nasiraw fɛ o kama ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni hali bi fiɲɛkolon ale ni fiɲɛjalan ko o ko kɔni o bilalen bɛ sen na nin dɔgɔkun nata ale kɔnɔna na o hukumu na o y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye tile ale fanga o bɛna bonya kosɛbɛ Bamakɔ faba ale ni a laminiw na ni an bɛna taa an yɛrɛ sɔrɔ funteni degere 37 fo ka taa se 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye funteni ye ale fanga bɛna bonya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kɔrɔyanfanw fɛ walasa fɛn min kɔni ye suw mana ko k'a yira k'a fɔ ko sumaya ale kɔni o bɛna kɛ dɔɔni fɛn min kɔni ye funteni degere ye ale bɛna taa i yɛrɛ sɔrɔ 25 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ka laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw ka se ka ji caman min ka u yɛrɛ tanga ka u kisi tile in basi ma walasa banamisɛn caman bɛ yen nɔ u ka se ka kisi o ma cogoya min na nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la ka kɛ ni bi juma ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 27 san 2026 o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ walasa fɛn min kɔni ye bi kunnafoniya ale ka kuncɛ Tamtam TV jabaranin so ye hakilina ta ka jikan jɛlen ka o ta ka o lase an ka tungaranke minnu ni olu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique jamana o kan ka yira k'a fɔ ko jɔrɔ ni hami kɛn bɛ u talan bi ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye degun ale ni gɛlɛya min bɛ Washington na ale ni Teheran cɛ ni wagati na an bɛ laɲini kɛ yarabiyama ala ka jisuma ni ka o kɛ a fura ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɛrɛbɛrɛli ye ale ni hakili to yɛrɛ la ale ni fara ɲɔgɔn kan o ka kɛ maliyɛn minnu ni u sigilen bɛ l'Amérique jamana kan ni wagati kɔfɔlen na u taabolow ye ka yira k'a fɔ ko u faso Mali ko an bɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa u ka lakanaw olu ka se ka sabati k'a fɔ ko ala ka jisuma ni ka o kɛ a fura ye an b'a fɔ ko aw kan bɛɛ wasalam.